b'a fɔ kɔlɔn ɲuman dante foli min na k'a fɔ ko bisimila baga bulon sanfɛ baga bulon ye bulon kɔnɔna la an sifu jɛkulu bɛ to ka hakilinataw fɔ jamanaw tagacogo n'a natogo la ko minnu kɛra jamanaw kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la n barokɛɲɔgɔn fila bɛ n bolo yan nɔ Umaru Tangara Pisisi ale ni Modibo Tarawele olu de bɛ n bolo yan bi ka jamukan in na ɲɛnɛmaya yanni an ka don an ka thème bila en place Umaru ne ko nin semaine in kɔnɔna la c'est à dire nin mois laban ninnu kɔnɔna la fɛn jumɛn de ye marqué kosɛbɛ donc an bɛ se k'o fɔ o de ye ministre yɛlɛmaw ye gouvernement ka yɛlɛmali an bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ k'o de ye an marqué kosɛbɛ donc o ye ne ka pari ye. D'accord. Modibo Tarawele o ɲininkali kelen don nin wagati laban ninnu kɔnɔna la Bamakɔ kɔnɔna la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la fɛn jumɛn de ye marqué kosɛbɛ. Bon fɛn min ye ne marqué o ye population yɛrɛ bɛ ka résilience min kɛ. Résilience ka an degunnen don mais o bɛɛ la mɔgɔw bɛ k'a kun quoi. Mɔgɔw bɛ k'a kun donc o de ye marqué yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. D'accord. Yɔrɔ fɛn min ne yɛrɛ marqué yan n ka cɛ fɛn Donald Trump nana États-Unis président la o de ye ne marqué. D'accord o b'an don an ka babu kɔnɔna la bi an ka babu tɛ dɔwɛrɛ thème ba fila don a thème ba fila a kɔnɔna kow ka ca n'an y'a ta k'a jateminɛ an baarakɛɲɔgɔnw Joliba TV mɔgɔw olu ye émission dɔ kɛ Isa Kawuji n'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn ale minɛna k'ale datugu o ko la fo ka na se Joliba TV yɛrɛ ka licence minɛli la a ma an bɛna kuma o kan an ka thème filanan ye min ye Sogɛli fana ka clarification ale fana ye mɔgɔw wele ka taa CICB la ka taa clarifier clarification kɔfɛ ale yɛrɛ bɔra a place la ka tila ka gouvernement kura sigi premier ministre sigira don min na o don bɛɛ gouvernement sigira an bɛna kuma o fana kan bi o thème ba fila de b'an bolo bi an bɛna tilata dɔw kan donc folikan b'a bolo k'a ɲɛsin an lamɛnbaga jɛkulu ma Umaru Tangara. An bɛ MIFA production lamɛnbaa n'a lajɛbaa an bɛ bɛɛ fo mɔgɔ ma sɔgɔlen don an na nin waati in na an b'a fɔ ye ko nin y'an ka foli ye nin y'an donna ye kuma kɔnɔ. D'accord. Modibo folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an lamɛnbagaw ma yanni an ka débat an ka sujet in kan. D'abord n b'a fɔ awuzu bilahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. N bɛ foli daminɛ aw la fɔlɔ n'o ye an ka jabarani so ye n'a bɛ f'a ma Ondu TV ani MIFA production n'o bɔra yen n bɛna maliyɛnw na minnu bɛ kɔfɛ ani minnu bɛ jamana kɔnɔ yan nɔ an tɛ ɲinɛ an ka autorités fana kɔ malgré que an ka laɲiniw ma sabati kosɛbɛ à 100% an b'u fo. Voilà. D'accord foli diyara n ye. Maintenant an bɛ don an ka sujet kɔnɔna la Isa Kawuji min ka sortie c'est à dire que e bɛ se ka jumɛn de fɔ a la Umaru. Bon Isa Kawuji en un mot dakuruɲa dama dama Isa Kawuji min bɔra a yɛrɛ de a ma bɔ en tant que ka kuma Mali tɔgɔ la Isa Kawuji min bɔra ale ye min faamuya a y'o de fɔ a ka kuma kɔnɔ parce que an ye bɛɛ information ye i n'a fɔ Isa Kawuji min a ye cogoya min na o de ye k'a fɔ ko coup d'état dɔ tun labɛnnen don mais coup d'état min na Isa Kawuji ma kuma coup d'état yɛrɛ fɔn bɛɛ kan parce que a fɔn bɛɛ fana ma yira mɔgɔw la min yirala Isa Kawuji min na a ye min ye a y'a ka pensée fɔ a ko hali n'o y'a sɔrɔ kulonkɛ de don nin tɛ se ka kɛ ale kɔni bolo nin ye fɛn dɔ de ye pour que k'i yɛrɛ justifier ka yira mɔgɔw la k'a fɔ i n'a fɔ k'i victimiser kuma in bɛ taa ni o de ye sinon a ko coup d'état tun tɛ. O ye Isa Kawuji min ka hakilina ye. Isa Kawuji min ka hakilina ye donc Isa Kawuji min y'o de fɔ bon a bɛ se ka kɛ o bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ min tɛ Isa Kawuji min fana ye minnu fana y'a fɔ parce que an y'a sɛbɛn n'o ɲɔgɔn caman ye minnu ko k'o bɛ se ka kɛ cogo di un coup d'état o tɛ préparé avec seulement ni sɔrɔla dama dama ye coup d'état ye bɛnkan dɔ de ye i bɛ taa sɔrɔ coup d'état fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ i ni clan dɔ de bɛ bɛn a kan i bɛ taa sɔrɔ sɔrɔdasi dɔw de bɛ regrouper ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka t'i jɔ mɔgɔ 100 caman olu ni syndicat faralen ɲɔgɔn kan olu de bɛ se ka coup d'état kɛ mais mɔgɔ dama damani ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka taa coup d'état kɛ o bɛ se ka kɛ cogo di. donc o ko de ma Isa Kawuji kun minɛ ale fana y'a ta ɲɛfɔ. voilà mais fɛn dɔ bɛ yen a b'i kun bila yɛrɛ pewu mais i b'o to i kɔnɔ yen quoi parce que n'i kɛra kuma bɛɛ fɔbaga ye ko bɛɛ b'i sɔrɔ sinon Isa Kawuji an bɛ se ka segin kɔfɛ a kun sirannen don kosɛbɛ nin kasolataga in ye a yɛrɛ ye kuma caman bɛ yen n'a tun bɛn'a fɔ a b'a fɔ ko articles de bɛ yen donc mais a t'a kalama ko article dɔ fana bɛ yen min bɛ AES
protégé. Donc Issa Kawujim kumana Burkina de kan a tun ye Mali ko to yen fɔlɔ a fɛ ko Burkina ta i bɛ se k'i da sago fɔ donc o y'a dun quoi an bɛ se k'a fɔ Issa Kawujim bɔra ni a hakilina de ye mais diyagoya tɛ fana k'an k'a fɔ k'a ye min fɔ ko a man k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ quoi parce que a ye kuma min fɔ kuma mana kɛ cogo o cogo tiɲɛni dɔ b'a kɔnɔ. kuma in bɛ ka yala maliyɛnw caman kunkolo la mais mɔgɔ tɛ ka se k'a sɔrɔ k'a fɔ. a ma se ka fɔ sinon coup d'état fana n'i ye coup d'état ta a sens la k'a fɔ ko coup d'état fana bɛ se ka kɛ nin cogoya in na o ye mɔgɔ fana ye kunkolo chauffer dɔɔnin n'i ko k'i bɛ kuma fɔ. an bɛ kala sɛbɛn o yɔrɔnin na. bon Issa Kawujim ale nana ye pour que k'a fɔ ale y'a bɛɛ fɔ ko tiɲɛ tɛ n'ale ko tiɲɛ tɛ ale de y'o justifier e kun tɛ yen ne kun tɛ yen. an bɛ se ka fɛn dɔ fɔ ne ma da kuma in na ko in kɔni a bɛ taa ne bolo an bɛ se k'o fɔ mais n'i y'a jira k'a fɔ ko in ye nkalon ye donc directement e ye kiiri tigɛ n'i yɛrɛ ye ka ban a b'o de bolo. donc ale bɛ n'o piège de kɔnɔ. Modibo Traoré an bɛ t'e fan fɛ o ye ɲininkali kelen don c'est à dire que Issa Kawujim bɔra ka débat mun kɛ kuma mun fɔ Jeliba TV kan e hakilinata ye jumɛn ye a kuma in yɛrɛ la. merci c'est Traoré. oui Traoré tɛ. Traoré. avant que an ka question jaabi an b'an yɛrɛ ɲininka Issa Kawujim ye jɔn ye. Issa Kawujim ye maliyɛn de i n'a fɔ an tɔw filɛ cogo min politique mɔgɔ dɔ ambition politique b'a la i n'a fɔ a bɛ an tɔw la cogo min na a y'a ka hakilina de di nka cɛkɔrɔbaw ko don dɔ kɛra denmisɛnnin dɔ ko k'a bɛ taa kungo kɔnɔ a fa ko a ma n'i taara kungo kɔnɔ sa b'i kin a taara kungo kɔnɔ fana sa y'a kin a seginna ka na a nana fɔ cɛkɔrɔba ye ko ko sa ye n kin cɛkɔrɔba ko n y'a dɔn bari sabula k'e to yan basa wo fɛn fɛn mana don wo la i bɛ don k'i bolo don yen nɔ donc o laban ye min ye o dɔnnen don ni tun kɛra o nin ma kɛ o mɔgɔ fɛn bɛ Kawujim dɔn i b'a dɔn a laban ye nin kelen ye quoi nka an ko bila kɛrɛfɛ a ye kuma min fɔ bon yɔrɔ dɔw ɲɛna yɔrɔ dɔw ma ɲɛ bari sabula n'i y'a lajɛ anw ni Burkina bɛ jɛkulu dɔ la sisan n'an b'a fɔ ko AES donc a man kan mɔgɔ dɔ k'i sigi jamana wɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ kuma olu ka ɲɛmɔgɔw kan hali n'o y'a sɔrɔ u ye ko dɔw kɛ i ma da la ou bien i ma sɔn o fana n'a fɔcogo don o ye ne ka hakilina ye quoi voilà. mais pourtant Umaru n'i tun y'a ta k'a jateminɛ komi an dafɛ jamana dɔ bɛ yen nɔ cɛ o jamana président burujɛla wagati na de mais mɔgɔ si ma kala la ɲinɛ o tigi tɛ AES la o de ko wa. bon o tɛ AES la mais i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na ni idée min yɛrɛ ani ni décision min talen filɛ ye min kɛ Kawujim coronin filɛ min kɔnɔ sisan n'o y'a sɔrɔ nin tun bɛ hali CEDEAO jamanaw kɔnɔ a tun bɛ ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n m'a fɔ Kawujim minɛli de ɲɛna mais Kawujim minɛna cogoya min na ni nin tun bɛ CEDEAO bɛɛ kɔnɔ ka fara AES ko in kan a tun bɛ ɲɛ parce que dɔw b'u sigilen to jamana dɔ la k'aw ka jamana président nɛni ka jamana yɛrɛ dɔgɔya fo e yɛrɛ sigilen b'i tɔɔrɔ i sigilen mais n'o y'a sɔrɔ sariya dɔ bɛ yen i mana fɔ k'i to jamana o jamana kan i bɛ se ka minɛ k'i datugu yen walima i ye jamana min dɔgɔya i bɛ minɛ ka t'i datugu yen donc a tun bɛ dabila bi nin kɛra Kawujim na a tun bɛ se ka kɛ a tun bɛ se ka jigin ne kɔnɔ bi k'an sigi ka dɔ fɔ Burukina ma i n'a fɔ Kawujim y'a fɔ cogo min na parce que ko bɛɛ bɛ daminɛ kelen de la an kelen ka Kawujim ye fa t'i na don mɔgɔ si la ayi i tɛ sɔn i k'a dɔn k'i bɛ wuli ka dɔ fɔ Niger ma walima i bɛ dɔ fɔ Burukina ma mais Kawujim ta in kɔni i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na a bɛ komi Kawujim da kan ye nin ko ninnu ye quoi. donc n'i y'a ta k'a jateminɛ sa e hakilina la c'est à dire que AES jamanaw kɛlen don ka fɛɛrɛ mun ta sisan nɔ ni i AES kɔnɔna la n'i y'i to Mali kɔnɔ ka Burukina président dɔgɔya ou bien ka Niger président dɔgɔya i bɛ se ka minɛ ka datugu e bolo a sariya in ka ɲi. a sariya ka ɲi. sariya ka ɲi. ni a tun man ka dan Niger ni Burukina ni Mali de ma comme AES danna olu ma ni jamana o jamana bɛ yen donc i n'a fɔ comme CEDEAO ko kuma tɛna fɔ bilen parce que a fɔra ko an t'o la pour le moment an t'o la ni an tun b'o la que ça soit Côte d'Ivoire hali n'o t'an ka sujet kɔnɔ Côte d'Ivoire dɔnkilidala dɔ bɛ yen nin wagati in na a ka nali bɛ ka kɛ polémique ba ye parce que a fɔra k'a bɛ fɛ ka na concert dɔ la Kayi o bɛ ka kɛ polémique ye o polémique bɛ ka kɛ mun kama parce que a y'a to Côte d'Ivoire ka Mali dɔgɔya n'a tun m'o kɛ o kuma kun polémique tɛ yen mais n'o y'a sɔrɔ nin sariya in tun bɛ yen a kɛlen k'a kɛ waati min na a bɛ minɛ k'a datugu a yɛrɛ tun tɛna sɔn ka kɛ donc ne bolo nin décision in a ka ɲi mais Issa Kawujim f'a ka dɔn de a ma kuma Mali tɔgɔ la Issa Kawujim politicien de don a kumana ni a yɛrɛ hakilina de ye a hakilina y'a bila yɔrɔ min na
a fana bilala o bɛrɛma kaso in de kɔnɔ yanni wagati cɛ. D'accord. Moribo, ni Umar ka kuma jateminɛ sari AES mɔgɔ kelen ka sariya min ta sisan ni i da maga AES jamana président kelen na dɔrɔn i bɛ a kaso kɛ. E bolo hakilina in ka ɲi. Bon ne b'a ye hakilina ka ɲi ni a bɛna lawaleya fan bɛɛ. Bari sabula Mali filɛ an bɛ dunan bonya kojugu an b'a fɔ jatigiya mais est ce que ni nin kɛra jamana wɛrɛ kɔnɔ olu fana an ye min kɛ an ta la u bɛn'o kɛ yan n'olu m'o kɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ an ye baara min kɛ a man ɲɛ. Voilà. O ye tiɲɛ. Voilà. Il faut que ko ka kɛ ko ka kɛ kɔnɔya la. dɔ ajouter ka kuma kan Burkina fana kaw ji min nin fɔ Mali la yan mais Burkina journal dɔ sɛbɛnni kɛ waati min an ka colonels kɛra généraux ye ko des généraux pleuvent comme de la pluie. Donc pleuvent comme de la pluie. I n'a fɔ u bɛ ka san na o fana ye dɔgɔyama dɔ de ye. O bɔra Burkina journal dɔ de kɔnɔ. Mais olu ka o conseil ma foyi ɲangima bi olu kan. Olu dun ka nin ka jugu ni Kawji min ta ye. N'i ye Kawji min ta parce que Kawji min ko de nin coup d'état in tɛ tiɲɛ. Ninnu dun ta généraux ninnu olu bɛ yen olu yelen don mais coup d'état in yelen tɛ. Min yelen don o lagosira fɛn ma b'o la. Donc est ce que a bɛna kɛ jamana bɛɛ kɔnɔ wa? Ɲininkali gɛlɛn. D'accord, an bɛ bɔ yen nɔ sisan nɔ an tora o la Aki o mun bɛ teleso yɛrɛ bɛɛ yamaruya ka marasɛn de se teleso bɛɛ ma an y'a ye o ye mɔgɔ min yɛrɛ ye débat sigi ani teleso tigi k'olu wele o kɔfɛ u ye ɲangini bɔ k'u bɛna teleso mɔgɔw ka licence minɛ u la. Umar Traoré an b'a daminɛ e la e yɛrɛ ye nin ko in ye cogo di c'est à dire que est ce que nin tɛna journalistes bali ka kuma? D'abord ne b'a fɛ ka yɔrɔ dɔ lajɛya teleso yɛrɛ dabɔra mun de kama sɔni an ka se a datuguni yɔrɔ hakili ka baara ye jumɛn n'o dɔnna an bɛ se ka jalakili kɛ côté dɔ la. Teleso fɛn fɛn bɛ Mali la a kɛra télé privé o a kɛra jamana yɛrɛ ka teleso ye o jabaraniso a ka laɲini fɔlɔ kan ka kɛ mun ye ka jamanadenw kunnafoli jɛlen parce que kunnafoli kelen i b'a fɔ ko jeli de jeli bɛ tɛmɛ mɔgɔ farikolo la cogoya min na ni dɔ y'a jɛ baasi b'a la n'a cayala kojugu fana baasi b'a la donc n'o kɛra u ka baara olu bɛ tila ka anw dilan de u man kan ka information di jamana kɔnɔ jamana min bɛ kɛlɛ la jamana min na maloyara diɲɛ bɛɛ ɲɛna u fana kan ka solidarité kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka jamana dɛmɛ a condition la mais il faut pas que jamana ɲɛmɔgɔw fana ka hakili dɛmɛ k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ka teleso n'a ye fɛn fɔ anw ka gestion na ni tiɲɛ don a y'a minɛ ka taa teleso datugu i n'a fɔ Dante y'a fɔ cogoya min na a laban teleso bɛɛ bɛ datugu ni teleso bɛɛ datugula est ce que chef de famille min bɛ baara k'a kɔnɔ u bɛ se k'o ɲɛnabɔ wa ɲininkali bɛ yen i n'a fɔ waati kɛra bɛɛ wulila k'a fɔ ko ka MINUSMA gɛn c'est vrai a diyara en majorité mais u ka baara ko tiɲɛna olu bɛ bin garabali ta bɛ cogo di ni nin fana farala kan bamanan fana bɛ yɔrɔ dɔ fɔ dɔ ka fɔ ɲa ye dɔ ka fɔ ɲa cɛlakaw fana teleso caman fana bɛ yen nɔ olu ye opposition ta ye dɛ Mali kɔnɔ yan olu ye opposition ta ye dɛ olu ta ye jumɛn ye olu ta tɛ k'a fɔ ko gestion yɛrɛ nin yɔrɔ man ɲi dɛ olu ta ye a si de man ɲi donc jamana mana fɛn o fɛn kɛ a si man ɲi fugulan don togo man ɲi guloki don togo man ɲi i sen ta man ɲi i yɛlɛ togo man ɲi o fana ye défaut ye n'o tɛ bɛɛ kan ka autorité accompagner k'a fɔ aw ka baara tagabolo yan an b'a fɛ a ka taa nin cogoya la n'a taara ta nin de ka ɲi n'a taara ta nin man ɲi mais mɔgɔ caman fana bɛ ɲinɛ yɔrɔ dɔ kɔ n'i ye politique mɔgɔw ka fanga lajɛ ani militaire ka fanga lajɛ différence b'a b'u ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se k'i da sago fɔ politique mɔgɔw ka fanga ma parce que olu bɛ siran n'i ye nin kɛ élection nata n ka jama bɛ kɛ cogo di bon militaire ɲɛ tɛ o la olu ɲɛ tɛ o la olu ɲɛ bɛ jumɛn na an bɛ taa nin sira kelen de fɛ n'an filila aw t'a fɔbaga ye dɛ an ka ɲɛmɔgɔw de y'a fɔbaga ye mais an bɛ taa fɔ olu ye cogo di da tugunen don donc an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw de fɛ u ka da yɛlɛ n'u ko an kana fɛn fɔ télé la an kana fɛn fɔ radio la u ka structure dɔ da yɛlɛ jamanadenw bɛ se ka taga u ka degun fɔ yɔrɔ min na
hali n'a kɛra chaque mercredi u ka dossier kelen ta k'a dɔn ni degun de bɛ yen an b'a dɔn u bɛ dɔw la koyi mais jusqu'à présent vraiment jamanadenw degunnen don kuranko la jamanadenw degunnen don kalanko la jamanadenw degunnen don u ka hakilina u b'a fɛ k'a fɔ cogoya min na a fɔ yɔrɔ t'u bolo u k'o yɔrɔ fana lajɛ sɔrɔsiya ye tiɲɛ ye mais avant que i ka kɛ sɔrɔsi i ye civil de bon anw t'u juguya la au contraire anw kan ka dugawu de k'u ye baara in ka ɲɛ k'u dɛmɛ bari sabula nin y'anw ka dernier cartouche de y'an bolo Mali la o ye ne ka hakilina ye. Umar Tangara aki mɔgɔw ka nin décision in tali Joliba TV mɔgɔw kama e b'a ye cogo di? D'accord, i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na Joliba TV an bɛ ɲininkali kɛ Joliba TV yɛrɛ ye téléso sugu jumɛn de ye parce que mɔgɔw bɛna min ye parce que gabakuru mana fili ou bien fɛn dɔ mana pan kana fɔ ko a bɛ ka taa min a lajɛ fɔlɔ mun de panna parce que min panna n'i y'a dɔn fɛn min don e b'a dɔn k'a fɔ nin capacité in de a tɛna tɛmɛ nin yɔrɔ in kan walima a bɛ tɛmɛ yan kan Joliba TV a ye nin min kɛ ne bolo a tɛ licence minɛ kun bɔ a la o ye ne bolo ye fɔlɔ e bolo mais ni tila k'i ni sigi tuguni ka na analyser i bɛna lajɛ minnu ye a minɛ a la olu ka baara de don a bɛ se ka kɛ u taara Joliba TV ka archive kɔrɔw lajɛ ka taa fɛn sɔrɔ a kɔnɔ minnu fana tiɲɛ na n'u bɛ ka nin ɲɔgɔnnaw kɛ parce que mɔgɔ i bɛ kojugu kɛ dɔɔni dɔɔni i bɛ taa sɔrɔ o kojugu in kɔnɔ mɔgɔ tɛ ka jate d'a kan mais ni don min na kɛ kojuguba ye mɔgɔw bɛ sɔrɔ ka na lajɛ i jɔ est-ce que cɛ jogo ye nin ye u t'i ka kɔrɔlenw lajɛ n'a cayara a kɔnɔ tiɲɛna a ye nin datugu ka bɔ yan parce que bi ma ninnu bila nin na an ye fɛn dɔ jateminɛ Joliba TV la i bɛ taa sɔrɔ transition fana ka opposant dɔrɔn de bɛ invité télé in kan ka caya parce que n'i ko ko o dɔrɔn de bɛ yen i b'a ye olu bɛ caya sanfɛ kuma caman i bɛ taa sɔrɔ transition opposant de bɛ yen parce que silamɛya la an ka taa yen fɔlɔ faso kanu ye limaniya de ye n'i bɛ faso fɛ o ye limaniya ye wagati dɔ la ni faso bɛ i n'a fɔ u b'a fɔ ko turbulence la jɔyɔrɔ kelen t'a la mais o wagati aw bɛ ka taa hali bi ka taa tɔ cɔrɔ o débat de bɛ sigi i bɛ taa sɔrɔ jamana dɛmɛ ni débat tɛ tiɲɛ dɔw bɛ fɔ mais tiɲɛ dɔw tɛ fɔ tiɲɛ bɛɛ n'a fɔ wagati dɔw kan n tɛ hali mɔgɔ bɛ tiɲɛ f'i fa ye mais Joliba TV ne yɛrɛ kɔni bolo licence minɛ kun tɛ u tun bɛ bila de k'a ɲɛfɔ i k'u suspend ka wagati dɔ di u ma k'a fɔ ou bien aw ka nin émission ninnu a ye émission politique ninnu a y'a to yen fo ka transition ban donc ni transition parce que transition ka décision de don an t'a fɔ ko haki kelen t'a don parce que u ye kuma dɔ de fɔ AES tɛ haki ye o min fɔra AES de ma donc décision min bɔ sanfɛ de ka na di haki ma maintenant parce que haki fana ka jɔyɔrɔ ye min ye téléso minnu tɛ norme kɔnɔ k'u datugu n'a fɔra haki ma ko a y'a datugu olu tɛ dɔwɛrɛ kɛ de u b'a datugu hali an sigilen filɛ ka kuma n'an ka kuma cogo ma ɲa ok aw ka nin page Facebook in a y'a datugu an bɛ mun kɛ jamana tɛ yan donc ne bɛ ko in ye o cogoya la mais a tɛ licence minɛ kun bɔ Joliba TV la an bɛ ka min fɔ k'a fɔ ko dutigi caman bɛ yen k'o bɛ balo nka ni dutigi balo caman bɛ ka balo nkalon kan olu dutigiw balo datugu o ye tiɲɛ de ye o ye logique fɔlɔ ye parce que maliyɛn filɛ nin an tora nin de la maaw tun b'a k'a fɔ ko n'an y'a kɛ tan est-ce que an tɛna don karisa gasi la sinon fɛn dɔw kɛra Mali kɔnɔ yan minnu ye dutigi caman privé baara la maliyɛn maa si ma sɔn ka kuma o la kurantigɛ ye min da maliyɛnw kan dutigi caman bɛ chômage la bi usine tun bɛ minnu bolo a datugura ni mɔgɔ kan k'a fɔ ko dutigiw bɛ chômage la mɔgɔw tun kan ka bɔ k'o fɔ o fɔbaga ma ca yɛrɛ parce que kurantigɛ maintenant a fɔra ko n'i yɛrɛ b'a fɔ k'i k'a fɔ k'i nisɔndiya mais o ye dutigi caman privé Joliba TV mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ 1000 tɛ ka baara k'a kɔnɔ mais usine dɔw datugura mɔgɔ 1000 tun bɛ yen donc o mɔgɔ 1000 bɛ so yen mais u ma sa donc ni u bɛ tiɲɛ kan mɔgɔw b'u kɛlɛ kɛ u nɔfɛ mais ni ko in tɛ tiɲɛ fɔ jamana yɛrɛ détruire don mɔgɔ si t'o soutenir mais ne kɔni ɲɛ b'a la débat in fana plateau kan mɔgɔ dɔw tun bɛ yen minnu bɛ ka transition soutenir il faut le dire a se ka kɛ ko Isa Kawujimi kelen ka kuma ko o de bɛ se ka nin ko tiɲɛ parce que a tɔgɔ di ɲɔ bɛ feere sugu la dɔ b'a kɛ mɔni ye dɔ b'a kɛ dɛgɛ ye dɔ b'a kɛ basi ye dɔ b'a kɛ to ye wa dɔ yɛrɛ b'a kɛ gulɔ ye ni min y'i ta kɛ gulɔ ye o de ta bɛ haramuya silamɛya la n'o tɛ o tɛ ɲɔ feere haramuya o tɛ se ka télé ko datugu anw fɛ yen ni Joliba TV ye ko dɔ fɔ min ni nin télé sariya tɛ bɛn o de bɛ datugu télé bɛ ka bɔ Mali la hali bi donc an kɔni bɛ a ɲini jamana faamaw fɛ Joliba TV
média de don wa téléso don u k'a to u k'u ka transmission kɛ mais ka a f'u ɲɛna aw kana tɛmɛ nin yɔrɔ in na u ka fisa n'a datuguli parce que n'a bɛɛ datugura i bɛna hali a tɔgɔ di minnu bɛ ka yala ni micronin ye k'a fɔ k'olu ye journaliste ye i bɛna bɛɛ datugu. D'accord. Faamayalikɛlaw kuma la an b'aw hakili jigin k'a fɔ toujours k'aw bɛ Baga Bulu de sanfɛ. Baga Bulu ye jamukan ye jamukan min bɛna to ka tɛmɛ ONU TV ni Mifa Production sanfɛ. Bi an ka invité bɛ ɲɔgɔn bolo an b'an ka débat kɔnɔna la. Modibo i ye Umaru Tangara ka kuma mɛn c'est à dire que e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye a ka kumaw kɔnɔna la nin ko in na parce que i b'a dɔn souvent n'i ye ko in ta ka jateminɛ ko mana kɛ dɔrɔn mɔgɔ b'a fɔ ko je soutiens c'est à dire que n ka soutien b'i ye min kɔ k'a sɔrɔ u t'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn quoi est ce que a ko bɛ ka kɛ soutenirli ye ten kun fɛ wa. Merci n bɛ sɔnni k'i ka ɲininkali jaabi n bɛ dɔ fara Umaru ka réponses kan i n'a fɔ a ye min fɔ Aki ka yɔrɔ la Aki ka baaraw a y'olu fɔ hali an da ma don o kɔnɔ k'o bɛɛ fɔ a n'a ye min fɔ tugun téléso datuguni ko la ça c'est vrai ni téléso bɛ datugu a ka kɛ yamaruya dɔ kɔnɔ déjà ninnu b'o dɔn hali n'a y'a sɔrɔ an ma kalan ka se o yɔrɔ la u b'o dɔn ani e ye ɲininkali min fɔ sisan soutien maliyɛn ka soutien ye an yɛrɛ t'a kɔrɔ dɔn soutien soutien a kɛra i b'a fɔ slogan quoi c'est à dire mɔgɔ min ye victime wagati min na soutien an bɛ an ɲɛ tugun ka mɔgɔ dɛmɛ de hali o de filɛ ka transition affaibli e ye baara dɔ kɛ n'a ma ɲi i b'a dɔn soutien vrai min ye k'a fɔ i ye nin min kɛ dɛ nin ma ɲi e tun kan ka nin de kɛ a b'o fɔ e ɲɛna a fɔ yɔrɔ la o de ye soutenir ye mais anw ta ye min ye kilanko de y'anw sɛgɛn yan kilanko nako ni de y'anw sɛgɛn Mali yɛrɛ kɔnɔ quoi n'i ye maliyɛn ta tantan sara la mɔgɔ min ka kɛlɛ yɛrɛ ko Mali ko i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 2 8 ta ye ne ni karisa tɛ ɲɔgɔn ko la dɔ in ta ye jɔyɔrɔ ko ye o de bɛna ni soutien k'a bila alors que i bɛ taa sɔrɔ a dɔw yɛrɛ depuis Ala k'u da u ma deli k'u a chaîne yɛrɛ lajɛ yɛrɛ a fɔra dɔrɔn ko karisalakaw y'a datugu olu bɛ sina ka yɔrɔ dɔ ta ka lajɛ ka gosili kɛ o ye ne ka faamuya ye i ka ɲininkali in na. D'accord. Maintenant ka ni parenthèse in kun cɛ c'est à dire que ladilikan ni welewelekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin État ma Isa Kawujimi ka ko ni Jeliba TV datuguli ko la. Voilà ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn n b'a a daminɛ fɛn de la fɔlɔ maison de la presse ɲɛmɔgɔ n'o ye Dante ye parce que Banjugu ye mɔgɔ ye a hakili juru caaninen don a bɛ faamuya kɛ nka ne tun b'a fɛ a ka yɔrɔ dɔ de tun bɔ a ka déclaration na bari sabula ale ko u bɛna mɔgɔ ci haki mɔgɔw ma walasa u ka kuma u k'u bolo da u dusu la o ɲɛna a ye kuma fɛn fɔ o daminɛ o ɲɛna mais e tilala k'a fɔ tuguni ko ni a ma kɛ tan an bɛ téléso bɛɛ bon ne bolo mɔgɔ voilà ne bolo n'i bɛ négociation na i tɛ voilà i tɛ dusu bila ɲɛfɛ i tɛ ultimatum lancer fɔlɔ ni mɔgɔw taara n'a ma u ma sɔn o maintenant hakilina min b'a aw la sisan a b'o lawaleya o kɔfɛ tuguni an bɛ min fɔ autorité mɔgɔw ɲɛna u ka sabali u kan'u juguw caya jugu cayali ye jumɛn ye déjà mɔgɔw degunnen don i n'a fɔ nin y'a fɔ cogo min na kurantigɛ ta kɔni an tɛ se ka kuma kan tuguni o ta kɔni an tɛ ka kuma olu kan bon n'a ye nin fana daminɛ mɔgɔ minnu bɛ yen k'olu tɛ ka kuma o de ka ca minnu bɛ ka kuma wa minnu tɛ ka kuma dɛ olu de ka degun ka bon ka tɛmɛ minnu bɛ ka kuma parce que n'i y'a ye kuma yɔrɔ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ i ka sanbolo b'i bolo voilà bamananw b'o fɔ donc u k'u hakili to o la quoi u k'u hakili to o la an b'a fɔ u ka télésow labila mɔgɔw ka bɔ k'u sago fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ma mɔgɔ si tɛ sɔn o ma o man ɲi o man ɲi e yɛrɛ min bɛna taa émission kɛ o man ɲi e ma i b'a kɛ téléso min na a man ɲi o ma bari sabula fɔlɔ ni e mɔgɔ min nana kuma kolo fɔ téléso la Ala k'a n'a cɛ janya n'i taara kaso la i bɛ baara min na fɔlɔ b'i jɔ denbaya bɛ degun bon jamana yɛrɛ fana tɔgɔ bɛ tiɲɛ de parce que a bɛ fɔ aw ka jamana mɔgɔw u tɛ baara la u bɛ mɔgɔ minɛ de la donc hali partenaire min kan ka na baara kɛ aw fɛ
u bɛ siran aw ɲɛ i ma y'an ka fɛn affaire économique minnu bɛ homme d'affaires ba ninnu a caman bɛ yen u bɛ ka siran ka taga jamana wɛrɛw la ka t'u ka baaraw kɛ bon o fana ye degun dɔ ye an kan ka politiki sigi sen kan olu ka se ka na minnu taara ani minnu b'a fɛ ka na pour que an ka se ka bɔ ni dingɛ kɔnɔ joona quoi o kɔni ye ne ka ladilikan ye ka se ɲɛmɔgɔw ma. Ok d'accord Umar o ɲininkali kelen don c'est à dire ɲininkali kuma ka nin parenthèse in datugu ladilikan min bɛ min bolo ka ɲɛsin Joliba TV ni Isa Kaoujimu ni ale ni ko minnu bɛ nin kɔnɔna la ladilikan ni welewelekan da jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin nin ko nin ma. Bon Joliba TV oui mais ladilikan tɛ ne bolo ka di Isa Kaoujimu ma sisan an balimakɛ ye kuma dɔ fɔ n'o de bɔra Banjugu Dantida k'a fɔ n'a ma ɲa an bɛ téléso bɛɛ datugu mais a bɛ i n'a fɔ a fɔra ko dugu tailleur kolon bɛɛ bɛ ka minɛ tailleur kolon kelen minɛna ɔ tailleur minnu ye ɲuman ye o min ye kolon ye o bɛɛ k'i ka tailleur so datugu est ce que o kɔrɔ tɛ ko dugu yɛrɛ tailleur so bɛɛ ye o hakilina kelen ye. a m'a fɔ ko téléso bɛɛ bɛ datugu dɛ ko ni sari ni Aki ma segin a kɔ ko olu bɛ élément in di téléso bɛɛ ma téléso in bɛɛ bɛ Kaoujimu ka élément in jouer n'o kɛra Aki bɛ téléso bɛɛ datugu. o y'a bɛɛ datugu a y'a fɔ tantɔ de ok ne ma fili dɛ. d'accord maintenant sisan Kaoujimu kelen ka nin hakilina ye parce que e ye invité min wele an sigilen min yan bi par exemple kuma min bɛ ka bɔ an kɔnɔ e tɛ k'an guider k'o da an ma an bɛ ka min bɛ an kunkolo kɔnɔ ani hakili la an b'o de di ni o ma kɛ ɲuman ye donc maintenant ni e ka téléso na datugu o kama non personne physique bɛ yen personne morale bɛ yen téléso ye personne morale de ye mais anw ye personne physique de ye anw de bɛ k'a ɲɛfɔ mais ni kuma dɔ fɔra a karisa e de ye nin fɔ ne de kan ka minɛ ka taa n datugu parce que ne de y'a fɔ et non ka téléso minɛ ka taa datugu a bɛ se ka kɛ téléso yɛrɛ fɛnɛ fɛ nin ti problème ye quoi téléso b'o kuma to yen a ka tɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ parce que o kumaw ɲɔgɔn fɔra ka tɛmɛ jamana kɔnɔ yan k'a fɔ ko nin jamana in ninnu bɛ ka mɔgɔw exemple an ka taa exemple la parce que Kaoujimu ma kuma cogo dɔ la a kun fɛ don o don an bɛ ka France dɔgɔya an ka téléso la yan France président ye président de ye an bɛ k'o dɔgɔya yan ɔ ni mɔgɔ dɔ y'a ye k'a fɔ jamana dɔ président bɛ ka ja président dɔ bɛ se ka dɔgɔya kuma tɛ se ka fɔ o la non il faut être franc an sɔnna ka France président dɔgɔya an ka réseaux sociaux kan taa mɔgɔ o mɔgɔ bɛ vidéo kɛ n'i b'a dɔn bi k'a bɛ ka transition soutenir a ye France président nɛni a ye France président dɔgɔya wa u ka soutien bɛɛ nɛni na ɔ maintenant ni dɔ y'o ye k'a fɔ komi nin bɛ ka nɛni est ce que a t'an permettre an ka se ka an tɛ ka Burukina président nɛni an tɛ ka Côte d'Ivoire président nɛni est ce que an tɛ se ka tiɲɛ dɔɔni f'u ye o fana idée bɛ na kana sɔn a ka daminɛ de parce que n'i ye a to président dɔ nɛni na k'o commandant ye parce que an b'o jate ka kɛ mun ye bi France président ye président ye jamana de don o lagosira an ka jamana kɔnɔ yan jamana wɛrɛw lagosira yan mais est ce que n'an ko k'an bɛ jamana wɛrɛ lagosibagaw fana ye olu bɛ ka taa kaso la dɔ ka fisa dɔ ye de wa AES ko ka bɔ yen pewu nin kuma nin kan ka na quoi France bɛ ka dɔgɔya maliyɛn joli bɛ France min bɛ ka dayirimɛ ɲini France n'a bɛ ka nafa don Mali kɔnɔ yan o mɔgɔ joli bɛ yen mais olu ka jamana k'i ye français yɛrɛ non an bɛ k'an dayirimɛ de ɲini parce que Mali filɛ yen ni i bɛ ka France fɔ ni mɔgɔ bɛ fɛ k'i mangoya bi u bɛ France da i kan ne b'o fana de natɔ la Mali kɔnɔ yan parce que ko dɔw bɛ kɛ o daminɛna ka ban yan i bɛ exemple ta fɛn dɔ la min ɲɔgɔn de la ka kɛ France ye jamana de ye a président ye président de ye a dɔgɔyara yan jamana dɔgɔyara a kan ka yira jamanadenw na de e b'i ka jamana fɛ cogo min na silamɛya la par exemple silamɛw tun bɛ ka to ka kafiriw ka boli nɛnɛ Badara Ale k'u ma k'aw kana sɔn fiyewu ka kafiriw ka boli nɛnɛ sabula u dalen d'u ka boli nɛnɛ n'a y'u ka boli nɛnɛ u fana b'u kunkolo munumunu aw fana dalen don mun de la u b'aw ka Ala nɛnɛ parce que u b'a dɔn aw dalen don o la olu dun dalen n'u ka boli nɛnɛ aw bɛ sababu ye ka Ala nɛni aw de bɛ ka kɛ sababu ye k'aw ka jamana di nɛnini ma donc o ye min ye mɔgɔw ka jamana bonyalen to u fana k'i ta bonyalen to donc ni France t'an ka affaire kɛ a taara a banna a t'a kun bɔ an ka n'a nɛnɛ donc ni Russie t'an ka affaire kɛ a t'a kun bɔ an ka n'o nɛnɛ donc n'an y'o nɛnini daminɛ an ka denmisɛnninw fana bɛna a ye an dɔgɔninw an denw ja i bɛ se k'i sigilen to ka jamana in nɛnɛ foyi ti bɔ a kalama. d'accord o b'an bɔ an ka parenthèse fɔlɔ kɔnɔ k'an don an ka parenthèse filanan kɔnɔ an bɛ taa gouvernement yɛrɛ kɔnɔna la wagati laban in na an bɔra k'a ye
semaine jan tɛmɛnen Sogɛli ko k'a bɛna bɔ ko ka clarification kɛ clarification in kɛra hukumu kɔnɔna la ko Kidali minɛli san yɛlɛma donc o taara kɛ clarification ye e yɛrɛ ka yita ye jumɛn o la Sogɛli parce que an ka jamana premier ministre kɔrɔ de tun don dɛ o tɛ bali ko n t'a fɔ Sogɛli ne ni Sogɛli an tɛ ɲɔgɔn dɔn mais i tɛ mɔgɔ dɔ dɔn mais i b'a ka idéologie ye i b'a ka taasira dɔn a bɛ min nɔfɛ n t'a fɔ a bɛ kojugu kɛ jamana na parce que Mali n bɛ Milimo fo Milimo ka dɔnkili dɔ bɛ yen a ko cɛkɔrɔba nin tɛ Mali solution a ye denmisɛnninw ɲini ka bila jamana in kɔnɔ bon ne yɛrɛ bɛ Milimo jaabi n ko est ce que n'an ye denmisɛnninw fana bila Mali yɛrɛ fana tɛna tɔ halakiya parce que an ka denmisɛnninw bɛ mun na bi n'i y'o ye i bɛna ye k'a fɔ an ka jamana wari bɛɛ bɛna ta k'a di muso dɔw ma o ye dɔla débat ye donc cɛkɔrɔba minnu bɛ yen n'i ye ninnu jateminɛ Sogɛli an bɛ taa Modibo Keyita tile parce que nin bɛɛ ye mɔgɔ kelenw de ka jigin Modibo ka garde de tun ye Musa Tarawele Musa fana nana ATT tun ye a ka RDK ye o fana ka jigin ka na chaîne de don o fana kɔfɛ Alpha nana IBK tun y'o ka ministre ye fanga ma bila o ATT kelen nana tuguni jusqu'à ce que Sogɛli tun bɛ k'a ta Musa ka waati fo ka na se nin bɛɛ ma a ye nin bɛɛ gouvernement donc a bɛ Mali politique dɔn kosɛbɛ a mɛnna politique terrain kan maintenant mais n'i b'a ye k'i bɛ kuma fɔ Sogɛli ɲɛ bɛ fɛn fila la élection de natɔ n b'a fɔ ko Sogɛli nin présenté dɛ parce que a ma o fɔ ni ne y'o fɔ a bɛ n'a fɔ n y'a kɔnɔnata fɔ donc Sogɛli élection de kɔni natɔ donc Sogɛli ye civil de ye militaire tɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ nin présenté ni Sogɛli ko k'a bɛ nin présenté gansan a ka jama bɛna a ye Sogɛli nin ko ninnu tɛmɛna parce que u mɛnna k'a fɔ ko Sogɛli ka nin yɛrɛ ɲɛfɔ Sogɛli m'a yɛrɛ ɲɛfɔ élection dun bɛ ka se ni Sogɛli min yɛrɛ ɲɛfɔ ka bɛn élection ma a ɲɛ b'a la ko bɛna basculer ne bolo ni élection labɛn ni kɛtɔ ye tan bon ne ka hakilina na Mali ne ka hakilina na Sogɛli na ni yɛrɛ ɲɛfɔ joona donc ni élection sera a k'a dɔn ninnu nin kɛra mais ɲininkali min ye hali ni Sogɛli na ni yɛrɛ clarifier ni ne tun t'a wagati parce que ko bɛ ko kuma ani ko wagati ko in kuma de kɛra ko minnu kɛra a la olu kumaw mais sa a fɔ wagati o ye wagati jumɛn ye Sogɛli ma o wagati de sɔrɔ k'a fɔ parce que nin t'o wagati ye jamana bɛ nin wagati min kɔnɔ e ye premier ministre ye e ka tile la foyi ma ɲɛnabɔ parce que ne yɛrɛ an na cogo la Mali kɔnɔ yan usine fila de bɛ Mali bolo usine fila usine minnu jɔra ani an dabara o de ye usine filanan ye an da de b'a fɔ ko nin kɛra i bɛ se ka fɛn dɔ ye courant ko filɛ par exemple a fɔra ko courant bɛna di wagati dɔw fɔra mɔgɔw ye i bɛ bali ka fɛn dɔ mɛn ko nin bɛ Mali bolo nin bɛ Mali bolo mais e t'a ye e t'a nafa ye an b'o de la ka ɲɔgɔn sama mais il est temps maintenant mɔgɔw ka taa tiɲɛ sira fɛ Sogɛli bɔra a y'a ta fɔ mais ni transition fana ye décision ta ka Sogɛli bɔ yen n'o tun b'o kɛ olu b'a ye de jamanadenw bɛna da Sogɛli ta ye ni ne don ne b'i bɔ yen parce que e ni anw de bɛ baara la an tun kan ka sigi ka bɛnkan kan fɔlɔ hali n'a sɔrɔ i ta ye tiɲɛ ye i t'i yɛrɛ ɲɛfɔ parce que Sogɛli tɛ ka taa yɛrɛ ɲɛfɔ sɔrɔsiw ye a bɛ ka n'a yɛrɛ ɲɛfɔ civiliw de ye k'a dɔn nin ko nin bɛ ka kɛ ne t'a kalama munna a don i ma bɔ ka kuma nin ko in kɛra o dugujɛ n t'o fana kalama e mana ɲininka kuma o kuma na Sogɛli ko k'a t'a kalama bon n'an y'o fana ta k'a jateminɛ n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don ko Sogɛli t'a kalama a tun kan ka bɔ a kalama parce que e tɛ se ka ne bila du kunna ne de ye du ɲɛmɔgɔ dɔ ye ko ne tɛ foyi kalama duden wɛrɛw bɛ ka taa réunion kɛ o réunion bɛ tɛmɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ne t'o kalama donc ni Sogɛli y'o min fɔ n'o ye tiɲɛ ye an b'a fɔ k'o bɛnnen tɛ mais Sogɛli fana bɔlen a place la ne m'o kɛ hali scandale ye parce que a kan ka kɛ Sogɛli ka kuma in o de b'a bɛn mais a bɔlen a place la ne m'o kɛ problème fansi ye e taara ne lagosi ka ban ne b'i ye sisan nin jugu kun kelen de filɛ i yɛrɛ clarifier mais i ye jɔn sɔrɔ an k'o ɲininkali e taara i yɛrɛ lajɛya i ye jɔn de turu sa e bɛ mɔgɔ min bolo baara la e taara olu sɔrɔ donc i n'a fɔ muso ka bɔ so ka taa faso la ka taa cɛ coro yen cɛ taga sɔrɔ ale coro la n'i ma kunnaja furu kɔni o furu kelen bɛ dabila d'accord Modibo n bɛ n'e fan fɛ Sogɛli ka sortie clarification in e b'a bila hukumu jumɛn kɔnɔna la ani e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye sɔni i ka ɲininkali jaabi n b'a yira n ko débatteur la Umaru Tangara
bon n'a ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ caman débat daminɛna mais nin yɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn jɛ yan dɔɔni d'abord Choguel nana a ma 26 mars ta a ye CCB de ta a place dɔnnen don a na don fana a ye sɔrɔsiw ka fini de don n'o tɛ furukeya caman b'a bolo a nana ko ale ka clarification ye n'a bɛna ɲɛfɔli min kɛ a y'a yira maliyɛnw na ko thème 3 de don thème yɛrɛ tɔgɔ ko au nom de la partie le Mali fɔlɔ Kidali minɛla a kɛra an ta ye a minɛla sɔnni a ka minɛ degun jumɛn ye maliyɛnw sɔrɔ a kumana o kan Faransi ye mun fɔ a ye mun kɛ fɛn fɛn kɛra a y'o bɛɛ fɔ o yɔrɔ la ɲuman fara juguman kan ka tila k'u sɔrɔsiw fo ye o kɛra point fɔlɔ ye mɔgɔw ma foyi fɔ a tilala ka na point filanan na n'a bɛ fɔ o ma ko clarification de la situation politique ale bɛ jɛkulu dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko mouvement M5 RFP o ko daminɛla cogo min a labanna cogo min folikan min bɛ a y'o bɛɛ fɔ k'o ban mɔgɔw ma kuma o la a nana a ko proposition pour une réorientation de la transition a baara wulila yen de ne yɛrɛ bolo o ye dɛmɛli de ye karisa i ka fini ka ɲi i ka samara ka ɲi i jogo ka ɲi nka n'i bɛ bɔ sɔgɔma i ka taa nin yɔrɔ de fɛ ne bolo o tɛ mɔgɔ jugu ye dɛ est-ce que o ye e jugu ye donc est-ce que a tun bɛ nin kun bɔ a ka clarification in kɔfɛ gouverneur ka mouvement labɛn écoledenw ka bɔ kɛnɛma région ka bɔ k'a sɔrɔ degun min bɛ yen région ma bɔ k'olu yira k'a fɔ a y'a lajɛ nin yɔrɔ problème bɛ nin yɔrɔ la dɛ a ye wuli autorité a ka nin kɛ o ma kɛ c'est comme an bɛ mɔgɔ ko de la i n'a fɔ a ye min fɔ Choguel ko la Mali kɔnɔ Mali politique mɔgɔw i tɛ mɔgɔ jɔ k'a fɔ k'i tɛ se ka fiɲɛ sɔrɔ mɔgɔ min na mais fiɲɛ in bɛɛ t'i ta quoi parce que dɔw bɛ se ka fɛn dɔ fɔ i ma ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ dɔw bɛ se k'a fɔ ni dimi ye dɔw bɛ se k'a fɔ tiɲɛ don mais an bɛ mun de ɲininkali k'a na laban na Choguel bɔlen ni sisan cɛ mun de kɛra comme progrès k'a to yen mun de kɛra comme progrès mɔgɔw bɛ baga Choguel de ma Choguel ye premier ministre de ye a yɛrɛ y'o fɔ mɔgɔ wɛrɛ m'ale ta de président de y'ale ta n'a bɛ baara fɛn fɛn kɛ président bɛ bɔ a kalama mais an b'a fɔ ni baara min ɲɛna o ye Assimi Goïta de ta ye ni min tiɲɛna o ye Choguel ta ye ne m'o de faamuya Mali tagabolo yɔrɔ la comme déjà débat dayɛlɛnnen don nin yɔrɔ la ni n ka cɛ an bɛ sɔn ka ɲɔgɔn bila yen dɔɔni maintenant sisan c'est-à-dire que e bolo c'est-à-dire que Choguel bɔra k'a ka bɔ kun fɔ parce que est-ce que Choguel tun bonyalen yɛrɛ tun don transition kɔnɔna la premier ministre ya hukumu kɔnɔna la wa bon depuis a nana fo bi hali an mɔgɔ minnu bɛ yan an ma poste sɔrɔ fɔlɔ an bɛɛ b'a dɔn a bɛ cogoya min na parce que a yɛrɛ y'a yira ale kɔni ye premier ministre ye mais ko caman bɛ yen a ti sara ale la i y'a ye i b'o dɔn cogo di ko a tun ma bonya ne tɛ se k'a faamuya ne ye président de la république ye ne ye institution de ye premier ministre o fana ye institution ye cogo di mɔgɔ dɔ bɛ se k'a sigi jamana kɔnɔ ko videoman a ti baara kɛ uniquement premier ministre nenini o bɛ jamana kɔnɔ o bɛ tila ka bɔ o yɔrɔ la ka gɛrɛ e la tuguni hali ni e sen t'a la a b'a yira e de bɛ k'ale bila ka se karisa ma o yɔrɔ kɔni na ne ma se ko o faamuya nin transition na cogoya si la ni i da sera Assimi ma hali sini sɔgɔmada 6h 7h i bɛ taa wo la oui c'est vrai président don institution de don premier ministre fana ta kan ka kɛ ten ne ka hakili la karisa n b'i e fɛ mais n t'i den fɛ ne m'o faamu dɛ denmisɛnw a ye lɛ dun mais aw kana a naji min o yɔrɔ la ne m'o faamuya dɛ ayi m'o faamuya peut-être fo ni
tangana sira kan bila sira wɛrɛ la. D'accord, Omar, i bɔra sano ka Modibo ka kumaw mɛn. Kuma b'i bolo ka fɔ. A ye Choguel donni yɔrɔ min fɔ ko a dontɔ ko sɔrɔdasi fitinin tun b'a la. Ne ka kuma daminɛ, je suis pas contre Choguel et j'ai jamais été contre Choguel. Mais an ka idéologie bɛ ɲɔgɔn cɛ parti dɔ la. Choguel ni sɔrɔdasi fitinin donna mais kana ɲinɛ Timor sanfɛ soso ni dimɔgɔ de b'a kan mais o Timor kelen de bɛ soso ni dimɔgɔ in faga. Kana ɲinɛ mɔgɔ bɛ se ka fɛn dɔ don k'i yɛrɛ bila o minɛn kɔnɔ o don ka sɔrɔ non o tɛ. Parce que ni e nana sa an bɛ sanfɛla de jateminɛ mais sanfɛla in tɛ on parle du fond laɲini laɲini bɛ mɔgɔw y'o tɔrɔ min kan dɛ sigili bɛɛ laɲini tun y'o de ye bien vrai kuma kɛmɛ fɔlɔ o an bɛ kuma ka kuma ok bon an kana tile da ɲɔgɔn kɔnɔ an ka don an ka kuma yɛrɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ i ye kumaw fɔ i bɛ munumunu kuma da fɛ dɔ in ye la rentrée en matière mais a ye min fɔ clarification Kidal minɛli clarification c'est pas à Choguel de nous dire et militaires de bɛ yen olu de Kidal minɛ Choguel tun tɛ yen ministre kɔni tun don premier ministre don mais ministre min bilalen don o don kɛlɛbolo kɔlɔsili la o tun kan ka ye kɛnɛ kan Kidal minɛli n'an bɛ ka na don discours kɔnɔ o tun bɛ dɔ fɔ parce que olu de tun bɛ terrain na Choguel ka fɛngɛ ye min ye a bɛ n'a fɔ n'i y'a hakili jigin 26 mars la yan mɔgɔw wulila ka taa dugawu kalan kɛ k'a fɔ mɔgɔw ko dugawu kalan bɛna kɛ Mali ye mais mun de taara bɔ a kɔnɔ ko IBK ka bube gɛn o taara fɔ dugawu kalan kɛnɛ o don journal ye ne ka kuma ni dɔ sɛbɛn n y'a fɔ n ko n'u k'a lajɛ kuranɛ kɔnɔ ni suratul bube Mayiga bɛ yen n'o bɛ yen o kɔrɔ dugawu kalan kɛra mais une fois que suratul bube Mayiga tɛ kuranɛ kɔnɔ an ma taa kuranɛ kalan na an taara an ka politique kɛnɛ de sigi ka bube gɛn o tun ye idée ye nin fana bɛ ten mɔgɔw wulila de ko Kidali ko clarification parce que mun n'an ti ɲɔgɔn ye a y'o de fɔ politique tɔn b'olu bolo ka ban donc anw ye apolitique yɛrɛ mɔgɔ bɛ n'i bɛ politique la bi tu soutiens Choguel nin yɔrɔ in kan wa mɔgɔ minnu tɛ politique la parce que anw ye de dumuni sigira n'an ka dun Maliko in na an ka nafaba t'a la parce que min yɛrɛ Maliko bɛ k'an kunkolo chauffer parce que a ko bɛ ka panpan an kunna i bɛ bali ka ko dɔ de ye réseaux sociaux kan ko nin kɛra Mali la yan n'o tɛ ne kɔni t'a dɔn a bɛ ka kɛ waati de la mais Choguel ka nin idée Traoré k'a yirala dɔrɔn k'a fɔ Choguel bɔra min kama Choguel y'o de fɔ mɔgɔw y'a lagosi o de kama o de tun ye nin transition in tɛ ka foyi sara Choguel la Choguel bɔra k'o de fɔ. mais est-ce que o tɛ tiɲɛ ye wa. parce que non n'i y'a ta ka jateminɛ émission bɛ to ka kɛ ORTM na ko Mali kura taasira ne ye Choguel ka parti suit Choguel mana ɲininka fɛn o fɛn na k'ale t'a kalama ko Asimi de b'a ɲɛnabɔ a jiko mana fɔ Asimi kuran ko mana fɔ Asimi essence ko kuma Asimi c'est à dire que a nana n'a fɔ c'est à dire que ale ni il est au courant de rien quoi a ka Mali kura taasira n t'a dɔn n'a sɔnna a y'a lamɛn. o bɛ kɛ o an b'a fɔ Choguel ye nkalon tigɛ pour dire que Choguel ye nkalon tigɛ o y'a sɔrɔ a bɛ ka kuma marabaga minnu kan olu dɔ fana tun bɔra k'a fɔ k'a ye nkalon tigɛ ko nin a ye nin min fɔ ko nin ma sara la nin sarala la nin sarala la tant que o ma ye Choguel ka kuma demeure toujours vérité an bɛ Choguel ta ye ne tiɲɛ parce que Choguel audace sɔrɔ ka bɔ k'a fɔ mais kuma bɛɛ bɛ min nɔfɛ Choguel ko la Choguel de tun man ka bɔ nin wagati in na k'a fɔ k'a bɛ kuma nin ko in kan parce que aw ye jamanadenw minɛ k'an k'an da di degun bɛɛ kan jamanadenw sɔnna fana yɛrɛ an y'an da di i b'i sigi hali ni aw bɛ ka kuma n'aw da sera ne ni mɔgɔ caman bɛ yen an bɛ kuma téléphone na an tun bɛ jamana baro bɛɛ kɛ mais bi n'aw da nana se kurantigɛ kuma a b'a fɔ ko an tɛ taa WhatsApp sanfɛ parce que i balen ka t'i yɛrɛ kaso la parce que an ye mɔgɔw ka vocaliw bɔlen u m'a ci mɔgɔ si ma u ka appel an y'olu ye Mali kɔnɔ yan donc o bɛ cogo min na jamana kuma yɛrɛ gɛlɛyara téléphone tɛ se ka ci aw bɛ ɲɔgɔn ye de a b'aw ka baro kɛ mais Choguel ta ye Choguel bɔ kuma ka teli o exemple fila bɛɛ tɛmɛna Mali kɔnɔ yan Mali joueur dɔw bɔra waati dɔ la k'u ka dusumakasa yira k'a fɔ ko u yɛrɛ si tɛ na o kɛra yan u y'a kɛ wagati min na aw nana ci fɔ aw faso la 2 jours aw bɔra o wagati de k'a fɔ k'a bɛ kuma ko aw tɛ na donc o y'a sɔrɔ jamanadenw diminen don an sɔnna ka aw ka degun mun ye an sɔnna ka tugu aw kɔ aw ka hakilina na aw kana ɲinɛ Choguel ka vidéo bɛ yen Choguel bɔra ka jamanadenw wele ka na k'an ka nin ko in kun ɲɔgɔn fɛ a ye jamanadenw deli nin na an sɔnna an bɛ ka tugu e kɔ ne tila ka na tuguni ko e yɛrɛ t'a kalama
D'accord, Moro. Ibn tila ka mun fɔ i b'o fɔ mais ne ka ɲininkali ye min ye c'est-à-dire que Mali kɔnɔ yan premier ministre Mali kɔnɔ a ka wulili ye jumɛn ye gouvernement kɔnɔna la. Bon n'i y'a lajɛ u b'a fɔ tubabukan na ko chef du gouvernement par exemple ni ministre ye 30 ye ou bien ni 10 don ale de bɛ u ka kunkilennaw ɲɛfɔ jamanadenw ye ni a na waati sera an b'a fɛ jamana ka taa ni tagabolo la a projet lama don quoi an bɛ fɛ ka nin de kɛ ni wagati an mago bɛ nin la an b'a fɛ ka kɛ taa ni wari bɛ don yan ni wari bɛ don yan maintenant ale de ye ɲɛmɔgɔ ye u bɛɛ ɲɛmɔgɔ mais Mali t'a la nin daminɛla i bɛ k'a ka wagati de la ni mɔgɔ min mago bɛ ministre la premier ministre la ou bien président la ale b'i pan de mais zen mais Umaru hakili jigin t'a dɔn n'a y'o mɛn Asimi na a ko ni mago bɛ ministre min na ou bien ni mago bɛ ne la o kɛcogo tɛ kɛ i b'a fɔ k'i pan dɔ kunna i bɛ taa sira jɛlen de fɛ mais est-ce que o lawaleya la an bɛ point d'interrogation bila o yɔrɔ la premier ministre ale kan ka bonya de parce que président c'est comme président nin de don a b'a nin kun kalifa la fɛn fɛn kan ka kɛ jamana kɔnɔ ale de kan ka guloki don walasa président kana malo a bɛ sariya kɔnɔ o a tɛ sariya kɔnɔ o ne ka faamuya la ni ne kɔni nomera ko ka kɛ premier ministre ne bɛ nin de di walasa n ka président kana malo jamanadenw kana degun o ye ne ka faamuya ye mais i ka cɛ Umaru ye min fɔ n'o ye Choguel ka yɔrɔ ye an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw jalaki kuma bɛɛ k'u tɛ bɔ ka tiɲɛ fɔ an ye n'u bɔra fana ka tiɲɛ fɔ wagati min na ko nin t'a wagati ye wagati jumɛn de la a kan ka fɔ clarification kojugu don wa e bɛ si jɔ i la e y'i clarifier yan e ko e apolitique Mali kɔnɔ apolitique ka jugu ni politique mɔgɔw ye e ko o ye clarification dɔ de ye o clarification kɔrɔ tɛ ko fo n ka taa stade ta ka n yɛrɛ ɲɛfɔ o mais komi bamananw b'a fɔ cogoya min na i ko man di mɔgɔ min ye n'i ma kunnadiya a b'a fɔ i bɛ baji sanfɛ de k'i kana poussière se a ma donc ne y'o de faamuya jamana ko in na n bɛ se ka dan o yɔrɔ la fɔlɔ. D'accord. Ok Umar an bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔnin c'est-à-dire que an nan'a ye an bɛ taa débat kun filanan na kun sabanan sa kɛ an nan'a ye gouvernement nana yɛlɛma c'est-à-dire Choguel bɔra yen nɔ mɔgɔw tun bolo k'a fɔ ko Choguel bɛ ka mɔgɔ min yɛrɛ critiquer o na kɛ premier ministre ye n'o ye général d'armée Ablaye Maïga o de tɛ voilà donc o na kɛ premier ministre ye o don bɛɛ ka tila ka gouvernement fana sigi c'est-à-dire que ne depuis ne ma mɛn ten kosɛbɛ mais ma deli ka ni ɲɔgɔnna ye fɔlɔ ka premier ministre sigi don min même pas 24 heures ka tila ka gouvernement fana sigi e ye o ko ye cogo di gouvernement tun sigilen tun ka Choguel makɔnɔ de wa ou bien a ko kɛra cogo di. Non gouvernement in tun bɛ yen ka kɔrɔ gouvernement bɛ kuran ye kuran in tun bɛ yen mais maliyɛn na an ye maliyɛn de kuma dɔ la an bɛ to ka ko juguya quoi ka sɔrɔ o ma se Ablaye Maïga ye intérim assuré ka sɔrɔ Choguel tɛ yen a man kɛnɛ mais an ka Asimi ko to yen pewu dɔ de bɛ nin place in na a tigi man kɛnɛ ne ye dɔ bila ka na a kan ka kɛ cogo min na o tigi y'a kɛ ten peut-être fo ka tɛmɛ a ta kan ne ka attente a tigi ma bɔ n jigi kɔrɔ maintenant n'o tigi nana fɔ ko a tɛ yen Ablaye Maïga de bɛna ne bɛna ni o kelen de k'a bila yen parce que an delila k'a bila yen a sera k'o ko in banba k'a kɛ mais ministre ko in na gouvernement sigila mais gouvernement bɛɛ ma taa dɛ mɔgɔ dama damani de changer la mɔgɔ 7 de bɔra la ka bɔ gouvernement na mais minnu bɔra bon an bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ dɔw bɔli la an bɛ se k'a fɔ an ti dɔw dɔn parce que depuis transition in daminɛna ala ko tiɲɛ ne yɛrɛ min sigilen filɛ ne ma ministre ye ko ne y'a ka baara nɔ ye fɔlɔ ministre si n t'u si ka baara nɔ dɔn ko nin ye nin kɛ nin ye nin kɛ nin ye nin kɛ ne t'o dɔn quoi parce que fɔlɔ i tun b'a ye ministre tun bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ mais anw ta an kɔni b'a mɛn de u bɛ fɛ ka nin kɛ u bɛ fɛ ka nin kɛ mais mun de kɛra kuranko bɛ fɛ ka kɛ a ma kɛ nin bɛ fɛ ka kɛ an y'o de ye sira bɛ fɛ ka dilan a ma dilan sira dɔ dilanna an ye sira dɔ dilantɔ ye bon an bɛ ka to fɛn dɔ de la tiɲɛ don
an bɛ muɲu de o fɔra an ye quoi an bɛɛ sɔnna muɲu ma n'o tɛ birikiden fɔlɔ caman bɛ yen a ma kɛ den fila ye fɔlɔ o biriki caman bɛ yen biriki fɔlɔw dara mais biriki filanan ma yɛlɛ a sanfɛ o caman bilalen bɛ yen mais Ablaye Mayiga nalen an ye wagati min na Choguel ka intérim assuré o de kɛra ka ɲa donc a bɛ se ka kɛ o de kɛra ka ɲa gouvernement bolo ou bien président bolo a b'a a tɔ conduire mais mɔgɔ 7 min bɔra yen jɔn de nana an kɔni y'a ye journal la karisa tun ye nin kalan in kɛ a ye nin jɔyɔrɔ in kɛ a ye nin kɛ an t'u dɔn n'i y'a ye i b'a fɔ i bɛ mɔgɔ critiquer i b'a dɔn ni ɲana a ma ɲa i b'a tigi dɔn i bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'i b'a critiquer mais min ye k'a fɔ ko gouvernement changeli teliyala a kɛra urgence de kɔnɔna na a teliyara dɛ ko c'était urgent jamana yɛrɛ bɛ o de la ko bɛ urgent de donc Choguel taara a remplaçant de bɛ na mais transition kɔni Choguel bilali min kɛ ka taa o y'olu ka plein droit ye transition do transition tɛ Choguel ye nin kɛ maa o maa la tu pars i bɛ taa de donc a ka remplaçant min na diyagoya jamana bɛ dingɛ dɔw kɔnɔ an tɛ ka se ka bouger minnu na ne hakili la olu bɛɛ bɛ falen olu de kɔni falenna ka na ni anw ye bon an ye yɛlɛma dɔw fana ye duguma min tɛ ministre ye o tun ye an bɛ classe tɛ mais a yɔrɔ ninnu an bɛ tiɲɛni dɔ fɔ dɔw bilala gouvernement kɔnɔ ko denbayatigiw don k'u ka se k'u dayirimɛni sɔrɔ kɛrɛfɛ o mɔgɔw tun bɛ yen imamu ka mɔgɔ dɔ tun bɛ yen a bilala k'aw ka dayirimɛni ɲini u ye olu bɛɛ bɔ yen mɔgɔ mɔgɔ tun ye chargé de mission c'est à dire u y'a bɛɛ yɛrɛ arranger ka bɔ yen ka u jigin an kɔni bɛ se k'a fɔ o don parce que ni jamana taara kɛ nasɔngɔ ɲinini yɔrɔ ye ka méritant sigilen to yen ne ka diplôme bɛ n bolo e ta b'i bolo anw sigilen don kumajala na don o don an kan ka dɔ wɛrɛ fitinin donc o de ye ne ka hakilina ye k'a di mais ne kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn Choguel tali ne ma problème ye Choguel tali la mais Choguel tun bɛ ka min kɛ min bɛ yen point bɛ yen est ce que o fana bɛna se ka tɛmɛ Choguel la wa walima Choguel y'a bila yɔrɔ min est ce que a bɛna se yen an bɛ se ka douter ni o yɔrɔ ye n'o kɔni tɛ Choguel bɛ ka min kɛ n'a tigi bɛ se k'o kɛ Choguel kelen tɛ ministre caman tɛmɛna avant Choguel jamana taara quoi. d'accord Modibo o kuma kelen don toujours an ka débat an ka wagati bɛ ka commencer ka koron mais an b'a teliya dɔɔni premier ministre bɔli dɔrɔn ministre kura ninnu bɛna en même temps gouvernement sigira c'est à dire que e yɛrɛ y'o ko ɲɛ cogo di sɔrɔsiw bolo waati in kɔnɔna la a ko tɛ dara ɲɔgɔn nɔfɛ dɛ bon o yɔrɔ la n b'a f'i ɲɛna tubabuw b'a fɔ cogo min ko l'état est tellement fort jamana fanga bɛ jamana na ka fɛn bɛɛ kɛ quoi nin yɔrɔ la n'i ko k'i bɛ nin fɔ yɛrɛ a kɛra cogoya min na i bɛ t'i yɛrɛ se problème ma quoi an bɛ pan o yɔrɔ kunna mun de la nin yɔrɔ teliya la an bɛ pan o kunna mais an mago bɛ jumɛn na est ce que Choguel bɔlen ye sisan jamana bɛ bin wa a tɛ bin wa an bɛ Ala deli a kana bin bari sabula n'a tun fɔra anw ɲɛna i n'a fɔ Sanogo b'a fɔ cogoya min na ko karisa mana taa jamana bɛ jɔ ou bien a bɛ kɛ tan nɔ o tɛ quoi jamana ye fɛn dɔ de ye adamadenw min bɛ gestion k'a la olu bɛ taa mais jamana bɛ to a nɔ la les hommes passent la patrie demeure i n'a fɔ a b'a fɔ cogoya min na a ye min fɔ Choguel ka kuma la n'o y'a ka kuma laban ye ani kuma dɔ bɛ yen nɔ ko kuma bɛɛ an bɛ fɔ de an bɛna nin kɛ an bɛ a fɔ ɲɛmɔgɔw ye k'u farati an ka jamana kana kɛ une nation de bientôt k'a fɔ sɔɔni bon kɔngɔ bɛ maliyɛnw na k'a fɔ kɔngɔtɔ ma ko sɔɔni dumuni bɛna mɔ kuma bɛɛ dumuni bɛna mɔ a b'a tɛgɛ ko tɛgɛ bi ja a bɛna mɔ tile kelen tile fila laban i ma kunnaja o bɛ fara i jugu kan toujours Choguel ka yɔrɔ olu bɛ ka Choguel ta k'a lajɛ k'a ka kunun lajɛ n'i ye maliyɛn fɛn fɛn ta k'i b'a ka kunun de lajɛ est ce que i n'a tigi bɛ hali ɲɔgɔn fo wa a tɛ ɲɔgɔn fo o transition ye min fɔ kunun bɛnkan tun ye jumɛn ko sɔrɔdasiw u yɛrɛ regroupement dɔ sigi ko olu de ni M5 RFP bɛna jɛ ka jamana baara kɛ olu b'u nɔ la halisa u ma fara o mais M5 farala bɛɛ n'i ka clan X n'a ka clan Y n'a ka clan a fɔra de ko a baara bɛɛ bɛ kɛ n'olu ye normalement o baara bɛɛ bɛ kɛ n'o ye
ni Choguel taara cogo o cogo u tun bɛ se k'a lajɛ ka na ni civil dɔ ye k'o kɛ premier ministre ye o tun fɔra o duguma o mɔgɔ dɔw yɛrɛ tun bɛ kɛ manifestation mouvement labɛn parce que u tun bolo k'a bɛna kɛ min ye o ma ko ye parce que sɔrɔdasi ninnu fɛn caman de bɛ yen u b'a bɛɛ kalama fɛn caman fɔra u ɲɛna u bɛ maliyɛn dɔn maliyɛn fana b'u dɔn donc an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn kurantigɛ dɔrɔn tɛ Mali problème ye mais ale ka jugu ka tɛmɛ fɛn caman kan a bɛɛ yɛrɛ kan parce que dɔ b'i jɔ nɔ n'i y'a mɛn a b'a fɔ ko kurantigɛ aw falen don ouais c'est vrai mais u t'a jate minɛ ko sécurité kurantigɛ bɛ se ka sɔrɔdasiw dɛmɛ ka se ka jugu minɛ dibi bɛ yɔrɔ min na tiɲɛni bɛ yen a bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ k'u ka drone dɔw charger o ye dɔ ye a bɛ mɔgɔw fana dɛmɛ k'u ka baaraw fana kɛ mais est-ce que kuran bɛ tigɛ k'anw kɔnɔ ten tɔ drone bɛ charger yɔrɔ kɛ kuran tɛ tigɛla yen dɛ parce que ne dilan wagatinin kɛ a yɔrɔnin dɔw la yen an ka kɛ sa parce que yɔrɔ an tɛ kurantigɛ kuma la bi mais an bɛ ka don gɛlɛyaw de la o voilà min na o kuran ma tigɛ yen o a tigɛra yen o n'a ma tigɛ kan kɔnɔ n'a tigɛra i ta yɔrɔ don problème bɛ yen o école ko bɛ yen est-ce que i bɛ k'a mɛn ka tile fila na enseignants bɛ fɛ ka grève lawuli awɔ o fana ye gɛlɛya dɔ faralen ye gɛlɛya an ka muso min bɛ tobiliw kɛ n'i y'a fɛn fɛn ɲininka bi u b'a fɔ n'a tɛ se ka san jamana bɛ se ka u nɔgɔya o a bɛ nɔgɔya cogoya di a bɛɛ bɛ dilan anw fɛ yan de min bɛ kɛ n'a la o bɛ dilan u ka exonération kɛ ka minɛnw jigi ka baaraw nɔgɔya maliyɛn tɛ fɛn caman kɔ jamana ko la maliyɛn tɛ fɛn caman kɔ u k'u hakili to maliyɛnw na o la a n'an bɛ dugawu k'u ye ka proposition fana k'u ye n bɛ bɔ ni proposition ye parce que n'a nana débat la ka sɔrɔ a ma proposition kɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ an nana plateau ka critique dɔrɔn de kɛ ka taga an dun an degelen don min na o ye proposition de bien vrai que nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka na aw ka plateau kan proposition min bɛ n bolo teliya la o ye 5 ɲɔgɔn 4 ɲɔgɔn ka se 5 ma proposition fɔlɔ ye min an b'a ɲini autorité fɛ halisa u ka sécurité renforcer i n'a fɔ Hayidara y'a fɔ cogo min u sigara mɔgɔ fɛn fɛn la hali katakatatigiw u k'a lajɔ ka fɛngɛ kɛ n'o bɔra yen k'u jija kuma min bɛ yen n'a man d'u ye o ye élection labɛn hali n'an bɛ Asimu labɛn ka tila ka segin n'a ye an bɛna débat sigi élection ko in kan u ka o labɛn o kɔfɛ tuguni i n'a fɔ an bɔra sisan ka kuranko min fɔ u k'u hakili t'o la u ka tila ka jateminɛ kɛ an ka investisseurs minnu bɛ yen n'u tun bɛ Mali kɔnɔ yan n'u b'a fɛ ka bɔ ou bien n'u bɔra u ka na ni politique u ka se ka na i n'a fɔ Asimi yɛrɛ y'a fɔ mɔgɔ fɛn bɛ fɛ ka baara kɛ i kana siran na an b'i dɛmɛ mais i dɛmɛ nkalon kan halisa u ka na n'o baaraw ye walasa jeunes minnu bɛ chômage la u ka se ka baara sɔrɔ parce que n'i y'a lajɛ terrorisme gɛlɛyaba a bɛ chômage ba a kɔnɔ quoi ani laban ye min ye o ye an ka denw ka école ko ye c'est vrai école taara mais yɔrɔ dɔw b'a jɛ mun b'a jɛ u k'o lajɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan sinon u ka remaniement ko i n'a fɔ nin y'a fɔ cogo min an nisɔndiyara min ta la dɔrɔn o ye énergie gɛnne sinon an ma o ye Babinu gɛn awɔ Babinu min taara congé la an nisɔndiyara o dɔrɔn ta la donc n bɛ foli lase Umaru Tangara ma ka se aw ka Jabarani so ma kosɛbɛ k'a fɔ ko Ala ka Mali kisi foli diyara Mali tanga wa salim Umaru kuma kuncɛ kuma ale ni proposition min b'i bolo d'accord n bɛ kuma surunya Mali ka Mali yɛrɛ yira maliyɛnw na dɔɔni Mali a b'i n'a fɔ école min kɔnɔ ni directeur mago bɛ phototala la a nana a ye photographe wele k'a bɛ fɛ a ka écoleden bɛɛ ka photo ka taa examen selen don photographe nana fɔ a ye ko bon ko ne bɛ se k'i ka photo ta mais n bɛ photo ta 100 directeur y'a deli k'a deli fo photo tora 50 la photographe b'a fɔ ko sini n bɛna photo ta ale b'i kɔ don ka taa directeur bɛ enseignant wele ko taa fɔ écoledenw ye ko sini k'u ka na ni 100 ye ko écoledenw ka photo bɛna taa 50 de fɔra ye enseignant fana bɛ don classe kɔnɔ ka fɔ écoledenw ye ko a ye taa fɔ so ko sini k'aw ka na ni 150 ye a ka photo bɛna taa écoleden kalabanci ninnu fana bɛ taa so olu b'a fɔ ba ye k'a fɔra ko sini an ka taa ni 200 ye k'an ka photo bɛna taa ba bɛ fa kɔnɔ
mais nafa nalen ko denmisɛnninw ka taa ni 300 ye k'u ka photo nata mais 50 de bɛna di photo tala ma Mali bi ten de bɛɛ bɛ k'i taani ɲini k'i taani sama sama o de bɛna ni i ye min fɔ ko nako kalabanciya de fana bɛ ka na ni anw ye k'an coro dingɛ dɔ kɔnɔ min bɛɛ bɛ k'i ka intérêt de ɲini mɔgɔ an caman bɛ yen an bɛ kuma jamana kɔfɛ mais k'a fɔ min ta ye jamana ko ye o mɔgɔ man ca n'i ye faso kanuna bila faso kɔnɔ a b'a kɛ ka se fo a nin dan na ni an bɛ taa électricité école ko a fɛn o fɛn bi ma école crise bila yen bi ma électricité crise bila yen ni fɛn min don n'a diyara mɔgɔw ye wagati min na an ye fɛn dɔ investi min bɛ se ka électricité di an ma an bɛ se k'a fɔ toujours la Ala ka Mali kanu don Mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔw la hali ni kanu min b'u la Ala ka dɔ fara kanu kan an fana ta kana kɛ kuma mugu ye an fana ka fara jamana kanu kan sinon débat min bɛ sigi Mali kɔnɔ a tɛ sigi diɲɛ jamana si la foyi tɛ ka ɲɛnabɔ ne bɛ bɛɛ fo caméramanw techniciens lajɛbaw n yɛrɛ ni min tun sigilen bɛ yan bi n'o ye Usumani donc Modibo Traoré don n'o ye Modibo Traoré bon n b'a fo parce que n ye hakilina dɔ sɔrɔ a yɛrɛ fana ka kumaw kɔnɔ n m'a dɔn an bɛna ɲɔgɔn sama kuma wɛrɛw la min ni bi ta in tɛ kelen ye an bɛ yɛrɛ fo. D'accord foli diyara an ye nin bɛ dan sigi an ka bi jamukan na an bɛ an lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo ka foli se an ka techniciens bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ min b'an ka caméra la bi o ye Seko ani Levi Kasoro ale tun bɛ régie la donc Rose olu tun bɛ lakɔlɔsili la fo ka taa se ɲuman ma donc an ka foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma ka foli di an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma u ka débat in filɛ ni hakili ye u kana filɛ ni dusu ye an ta ye ka hakilinaw de di jamana ko la an tɛ maa si juguya la jamana in kɔnɔna la yan donc ni ne bɛ dan sigi an ka bi jamukan na an b'a fɔ wasalamu.